khawariju ala kira ko akwa al khawariju ko kilabun nari ne hadisa jerin da bukhari kono in saka tusa ga boy khawariju abde wakati min mana nani nge almamin bislama wala almamin murtika bislama ka tay daman tafana wala khawariju rasul anangal wala to ko min to be yala bayala ma ni wakati min zara wo to ko sinada ya famu ya almam bana sabama aywa ngada يبيك ربك ويستبيك ربك إما بني سواني ويعلمك إما بني إلا الدنيا من تعويل الحديث كابني سقو كرولا كذلك من جوه إن لكم يا يرلكم يتم النعمة على ابنك النعمة دفع عليك إما نكره وعلى آل يعقوب يعقوب الدنيوم أنه يعقوب الدنيوم بلد جلين كما إن أفو شغبي أتمها نالا النعمة تيمي على أبويك إفاني baka min qablu gakon ala bawayge banga banga flama min qablu gakon ibrahima ibrahima nikile isaqa rabbana ikadu imma alimun aldi doni masana kadambo ngakud laliye hakimun akiri belna baraminga zakal ayatun basu masa ijaga ayatun oh ni yake kile na kile ne korofi ni asbanna chaman korofi zakal ayatun kabati kabako chaman kera fi yusufa nabillahi yusufa kubariyala ana balma ka kubariyala lisailina min galbaw bulu watimi nabillahi yusuf balma do ko doma kaka do yusuf min fle min agwa akhwana do ke benyamini olde kanun be kana anfama katama on toga ondu osubatu ondu ijmakuluye igado anfa la fi dalali anfa bakiliro filmi no bangene be hayrafa yen fama ya fama ya ala masado de na ko kabi ke manyumai mado be nan na so danga den o tiga manyumai ya bali o tuga manyumai ya bali nata yusuf to do la chumi nun to ko maseka donti no yondo akeng lembe abalo begenen ma be ay wana zana ma fi suduri min ghillin no kuma di qur'ana kono ma ko de dal jida kono ma ka no jina sai da wondoro ka kan fla ngeti la awala salaba awele ka radio mba to to banyo fere wonde me ka feno wardo de nyiri ni tari in ne do afi ko do dinama o ile jo o warla o da ji ite kuma fe mo ate ni karta de mayon fe ngene ko kam muso ka ben fe anna fongo ka ke jizo e gradu ngoro muso ka muso la murdima ala ngonta fa bli ko torondo abe aljina dado yele goro wulu ayni chamam baddi abo yirilla ita fle bi goro oge yede nago nje benna ko ni bakelen dire masa ke ita kelen goso ay aba ko ni kelen dira man no nda ngile goso o daga aba ko kelen dira nye bakelen re dima awa ala bana ko ala ko bana ala ko ma bande ay ma jido wa bulay o do abe mo bla ka josolo jila ka very for la o be dema koni mi ibo mi clay kali ni clara o ba fa ka dini makoka mi no ya mi abinji dowro akilin le ko to be me songo na be bo abara ada ba de tsaka juya dum dukun jera ana kana pete fe mu mundu dukun kura de ka jeya Orzabel. ¿Cómo lo corrí? Me fue en Piracuba, Orzabel. Ahí va. Ni ala bife. Así que fue balala. Nasa.
ni kala non soro ni ya fi kala mo ni kala non soro kala nen ke ma ba fi kilima amma kala mo yere abu ko ku njira zan amma kala mo me filla zan kala non bo fo iba ya ba me Allahu akbar Kwame nuye nyonye ko Yusuf ko gada anabal make ko gada fa ko jo kwame munge dogo tulu Yusuf au ka Yusuf faga wal ma kafli ardan dugul janna wajhu abikum no kara anya afanya dan lakulunya lakum au durina mawrata anya ko au ko au nake min badihi Yusuf galengo abna ke mawiye salihin mamanu ke manima betubi na tubra da yafa wala ko so na adama de yoro do be ni o do ala la atabe ko fo moyo ebi mako kan ebi mako kan ala ko sir sektima e ko jonjui mo ginne me ko wali ke be girin ki buyan ha be ki bulu subu be sabaro biye ni ne le bo mbila ni afa mo yesa o tumi bo gongoro la sirri asqati sirri dalme baghdadi alek dalen fla cheikh junidi dalen fla dal mi non kala no mi no kala afene ko ala no kema to mambay wallahi ni en tafo ni mba fa mo ye ni be fene min de ni am mo ye magle sujudu bi ma kelen de sujuru bi way ba be do aljina kono fa ma kelen de sili ba be do aljina kono afon ta foli to mi ta to tato naranta fo mi ta fo Allah odu taala ba ga jonfe ma be mo be ba mo la so nga ne be ga kessa ni mo be da dra bo ibo kan ke bla la jumando ko mo be ni so la hajma ite kan abake ni na banila la ilaha illallah ayo be mo be ni jo ko ngara ke ko kata ko mangena ma du jang ani sunu mo do bolo folo ga gide ci ñuma de ta ala o ala bolé ko koro ibo ka to fo mo o do wonu mo to do wati ate ko mala ka fo mo ki ba ke ne bo ku yengalo ndige may nabi fe bro sena juna ni do ya ko ya man allahumma ya man azhara al jamila masami ma madunga ku man dakaneka wa satara al khabiha ni jugu mino mila bo sutura ولم يؤاخذ بالجريرة مثلا من تم من نيك جبو من كلين ولم يهتك السترة مثلا من تبغى مغمى كفت اللي بو فرصة يا عظيم العفو مثلا من جاي يعطاك نصر عنده يا حسن التجاوز مثلا من جت من جو تشكين حسن التجاوز يكو جو كابت ما كان غسا تبن جو يتعدون كو كرتا ولا كلام يا ري يا واسع المغفرة مثلا من جاي هنا كنا فرنده يا باسط اليدين بالرحمة مثلا من نقول فلافنس هنا ديلي والله هيك انا فنقول يا ولي سمدينا ما يا ولي مصطفى يا ولي ناي ذكر يا ولي الا فين يا سامي كل النجوان غندوب بلا جيرم ما باي مسامي غندوب كو على كلو بابلا يا منتهى كل شكوى ده ما كشيب بيت ده يا مسامي ده ما كشيب بيت ده ni tara commandant gere ko ni ensura ko ni ko bene sampe ane tetenna ya fanga imana ta programme gere ni ko sera fo ni president da do lantene ni mele sampe ni na president gere ka mo de bulu sera fa wala ibo bete ba ala jonye be menga ne ka ba ala ite ne place wa abo ki en don zon ta abana يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي مثلا يا فتوى كبو يا
عظيم المن مسا بيغا فرنسيا كورم كبون كسبه يا مقيل العثرات مسا من adama dinga sejirno ko abu boroto yika yatima ya mutabi an bin ni'ami qabla istiqaqha masal folo ka hera di maka so foi ke folo kaka an kadiri man koso abu folo ka hera di ma kasuri ba foi ke folo kadiri man koso me morde ni man ba ka de man he cha ni khalwa cha banga da be hera min azza ala de folo ka adoniya di mo de kabbo ni khalwa yi ya rabbi wa ya sayyidi wa ya maulaya نتجي نجا كوتجي نما تجي أسألك يا غاية رغبتي نجا كانوا دون دا نجا كانوا دون دا بفهم كانوا على عبد داني نبي دفعت مع بكا يدي فسوا أسألك على نبي دلي الله تشوي خلقتي يدي ده تقول من هيك أنا أما فلي تشوي ديستا ها itlen no ki golon idat tlen no ki dajenge ka enya nye professeur do o de ka bana bililla mi me fangilo na bu yongo sa ni a de ni ben ngesi ni ben kala do do chien nani ibe kisho mo takilaw Allah farajome Allah tashawwa khilqati bi bala'i dunya wala bi azab Allah niya balawe kana niya bando ye kana niya bani la zabai kan sai ta judu nan da alakrama ako chawna na do di mabbe nin do di lengo limana min be ibu mo bulo mama mana ni kala limana min be bula ke boshila na bakala limana min be bula ta boshila Allahu akbar amada ayo baji to nan sara mat mame angada ninkele fo baga do fo leke kamne nabillahi ya yusuf wal maula wiridi on de kasa ko anga yusuf ko anga la jene anga la ja anga solution be nyinala oh komi minyo anga la kala tala dar medo kala ko do ta ande éliminer total éliminer physiquement ka boy peu cekelin di ni pade ya ko de nyete dlaw yedu wodu muskile pade ya de asi wonen dumando be nute fe ne de belemeni duye e dudde to fasane warbu bulo wo wardu ko ngalo badde ila ngo so e gabo dum hono ngalo babbe de le yobo dum hono ko ete u fade nye e bi disi de ma yoro la ta ite ma dugu sigi o be to soro dugu mama e halala ni yoro ska o be jidi ko sura halala yoro ska be jidi Allahu akbar oko no ko min bawo kana yusuf baga walqu nati ayrajani go awqafli fi ghayabatil jubbi kolondum bayn dibidina na ya fili kolongono tamadin no tomo na o kera failina baraka baga bi bana fa baraka bonyona ni kuma fole fa ko ni ngakuma ingai o yira wasado la asro beita fo ni fole go boko ni mambo au kama asro chori au ka ame fa ngenge ko karsa ede biya ba ne ngai jola ko ne fa ba dalmela o tri shuga blala qalu nabila yaqub aduna le doko ya bana yanfa bima la tamanna ni masonga dauna ala yusuf ga munati tiga dauna yusuf ga aw la nasihun aw yakunna jil bagay lahu yusuf ye amba ni te ga yusuf labla mana aw nofe gadan sinanga ta moro na tara bita yiri dundun ko yalabu abin yana jeni kononuni ezonzanunye aw la hafiduna aw yatangani bagay lahu yusuf la nabillahi yaquba kuma agar ni yaquba abenda fujunu anta zahabu aw katabi ni yusuye lebesra an yaqula uzi musru kana adu
alhala ma au ghafilun aw kala nyen bawoye anu ka boye suma qalu ninke adungama wallahi ni surugu saraka yusufu dun kasra on jama kulu bar din jolinyana on idan utma la khasirun on naka matakina undoye manami ibla yaquba dun tale ni nabillahi yusufu ye ubenaka an yajaluhu kubake fi ghayabati aljubbi kolon dumbain dibiro uye mbaraka folo logi mbaka no yo baka no asro uboto fa boru no fe kanu bla fa na no bla mam usele soko fe mi fa be jon fe ko bo ni mam bla tlena bwana de asro dokele me ka taka ska kana fa nyina abi bitesta na goli na bolle isu be yele ka fa nyala je fa ba la je faya laje fa be diso janai abaya na ko ni men kana tiro me ko nyuma chuodo hakilla ko nyuma chuodo mami ni fayu blasara fayi constant mami uyu koflo nyite fala abe min kana uyu furi ka ba ko kana fra ko ka dugma bip abi min bo ko bul ba to nakani sesara make kata akola kata akola barala adama den ibe moni fencha manyede ni adama den la moni ila moni fencha manyede la ilaha illallah aslamo nibe kala ni yala nibe kala non choro uluka ko nan yuya be nibe ko don choro uluka ko nan yuya be ha la ilaha illallah oui c'est un temps donne-na que peut d'être le gros ite ima voki sura ka dolotan ngelen wole kana sage oro ba ya don sa dolo ko nyen foru ye oro ba ya dolo ko nyen on dolo wele dolotan ngelen wele ika kalo wele ika tile wele ta wada klogoro o kero bini nga fa no kera mi ledu tawiye ko ka ukana fa ka bla ko langono o ku mo go ma ledu ma ka ta fa o bana ta fa ya to ina nga sabe sade wani ko masala ka hina don na ni be hina ba plan la na ni be hina aba plan la a plan la lengo na ni be hina ta fa fa e masa ta alaka layini ni alaka layini min mina ke na on mina wajuno yi odi alaka layini fo ka tabi abi doro min benda to sorfo ni ngasoro doro ba ka nyaba fe la hawla wala quwwata illa ni doro ba tigi mu so plosan o nyini ni fole ko do na o no be fi fe o tumi ka soro ka nata ako balle bu afawe sai muso da an anda de manyumana surugu duningo yizu fade o jige den wono alle go misra surugu kana do o ari de ajige den wono ma ibe to min foida mekele man ba yaro dem sane na fa be nyo fa na fa me nganya na baka ala kani ci ka presido ka ki bulu ko bokana ka boka ikse bala ka bla ni ada dra na be ma era fa ba mo ba ya ta ka fa me ngana abonyo wonka nai Allahu akbar ninkele an masai waye ge kada nabillahi yusuf do manima an gama wallahi ibni balman nun khubariya da amri hada nuka din kunyenye alhala mai bafu yedo mi ulu utaba kalama warbe unana kronala tabloki bakana ka waraka ya dola bakana dolai amma se go boy seben mo de fiye dola
nabillahi yaquba ye dola dila k'a don ka fini don a kɔnɔ fini min don aljinɛ fini don barika ɲini kama k'o kɛ dola ye k'o don a den gana min b'a dama nabillahi yaquba ka tawhidi ka bon e ta ye a bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ i kan kabakobaw kɛra a ɲɛna kabakobaw kɛra a la ala y'a bɔ ko caman na a bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan nka a b'a dɔn adamaden tɛ kisi adamaden ɲɔgɔn ma f'i ka kisi ɲini ala fɛ maa tɛ kisi adamadenw ma f'i ka kisi ɲini ala fɛ fallahu khayru yunfiqu wa huwa arhamur rahimin wa huwa arhamur rahimin a caman bɛ nin sura in de kɔnɔ tuma min nin kɛra u ye fini bɛ bɔ a la k'a tɔ ani npogo kelen ne ye kogolo ye k'a ni kogolo fili dingɛ kɔnɔ kuran kɔnɔ a ye dingɛ daminɛ don nana sen sabarama da bolokɔniden kan k'a cɔngɔ k'a cɔngɔ bolo ye kɔlɔn dabila a jiginna feere la a bɛna malikɛ y'a kunbɛn sani k'a se kɔlɔndonba don fara fɛrɛnnen de bɛ kɛrɛfɛ malikɛ nana sigi o kan malikɛ y'a sigi o kan sa wahayi kɛra a ma o yɔrɔ de la sa k'a fɔ ye ko nin kana guwa i la i bɛna nin lakale don dɔ la i balimaw ye bilan kɔnɔ ko bilan kɔlɔn kɔnɔ o tɛ adamaden faga pɔsɔn di mɔgɔ ma o tɛ adamaden faga ala de bɛ se ka adamaden faga hawla wala quwwata illa billah abola ay fɔlɔ an ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ tun b'a dola dilan n'a dali wari sɔrɔ dɛ wari kɔni i b'o kelen sɔrɔ o kɔni wari i b'o sɔrɔ kosɛbɛ jumɛn warijɛ don i bɛ warijɛ dilan k'a kolokolo don fɛn min bɛ bila a kɔnɔ sa i t'o ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini i n'o sɔrɔ n'a dilanna i bɛ wari sɔrɔ dɔw b'a fɔ i kana jɛnɛya kɛ kalo 6 i kana jɛnɛya kɛ kalo 6 n'i ma jɛnɛya kalo 6 dɔrɔn i bɛ wari sɔrɔ minnu dɔw bɛ yen n'u y'a dilan n'a dala ka don olu yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ yɛlɛ polisiw ye polisiw b'u minɛ k'u don kaso la u bɛ kalo wɛrɛ kaso la kalo wɛrɛ kɔnɔ e tɛna jɛnɛya kɛ n'u y'u don ni kalo 6 dafara u b'u bɔ k'u bila n'u bila dɔrɔn ale ka mago ɲana parce que kalo wɛrɛ ma a tɛna jɛnɛya kɛ fɛn o fɛn n'a fɔra ko wari bɛ sɔrɔ a n'a jarabida de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ wari bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na Allahu akbar wajaw nin kɛlen nabila denmisɛnw bɔra u taara u ye tɔɔrɔ in kɛ nabila Yusufu la k'a bila kɔlɔn kɔnɔ u tilenna sa u bɛ munumunu na kɔlɔn da la dɔ y'a wele fɔlɔ a tun t'u laminɛ dɔ y'a wele a hakili la ko hinɛlen b'a la k'o bɛna labɔ a y'o laminɛ o ko a ma sa o taara gɔngɔrɔ belebeleba ta ka na n'a ye k'o fili o fililen ka taa o mɛnɛ sani ka se ji ma o na bɛ ji rɔ budow ka wagati kɛ a ye weleli kɛ a m'o laminɛ o ye weleli kɛ a m'o laminɛ a sisan kɔni k'a sara Allahu akbar wajaw nin don nabila yakuba bɔra a taara denw kunbɛn u bɛna fitiri kunbɛn so don o don nin don ale bɔra ka t'u kunbɛn lansara selilen kɔ o mana fitiri sera o mana safo sera o mana safo wagati a y'a sɔrɔ u yɛrɛ ye bɛnbɛn labɛn tuma k'u ka cogo dɔ kɛ u bɛna fɔ fa ye komi fa da ye suruku ko min fɔ ko suruku y'a dɔn o ye bagan dɔ faga ko o bɔ a sogo la
ka o wolo kana n'o ye ko jeli o kɛ ka Yusufu ka duloki nɔrɔgɔ o baganden jeli a y'o kɛ ka duloki nɔrɔgɔ kana n'o ye o don hakili bɔra o ma sɔni nɔ bila fini in na o ma muruda bila a la o ma foyi fara fini na u bɛna kɔrɔdɔn ɲini sa nka n'u kɔrɔdɔnna ala ka latigɛ don e bɛ se k'a bali wa ayi maa si tɛ k'o bali ni maa kun bɛ se k'a bali Firawuna ko Nabila Musa tɛ wolo ala ko k'a na wolo ka lamɔ i ka so Allahu akbar tuma min n'u surunya dugu la waja'u u nana abahum u fa ma isha'a sɔrɔbara dun wagati yabukuna bɛ kasi Nabila Yakuba denw ko ya bana sani ko se dɔw k'an tɛ kasi daminɛ a ye dɔw k'a ma se fɔlɔ muso ka ɲɔgɔn don ni dɔw bɛna ni banni kɛra n'u bɛna sanga foyi la dɔw b'a fɔ k'an tɛ kasi daminɛ bawo k'a ma se fɔlɔ dɛ an k'an ma don dɔɔnin u tulo bɛ ɲɛbila kɛ hurde a bɛ se juru sara a bɛ wuri juru sara lazimu kɔni bɛ juru sara cogo bɛɛ n ko lazimu bɛ juru sara cogo bɛɛ lazimu na ni hali ni joginen dɔ ten o cogo la i dalen bɛ se ka lazimu kɛ awɔ a seli ko ta o sariti o la fo jawarati kamali o dɔrɔn de ye sariti ye saniya la Allahu akbar waja'u Nabila Yakuba denw nana abahum u fa ma surabara dun waati yabukuna u bɛ ka kasi Nabila Yakuba denw ko y'anw fa inna i k'a dɔn anw taara nastabiqu an bɛ ka ɲɔgɔn dan boli la an ye Yusufu to inda mata'ina an ka minɛnw n'an ka finiw yɔrɔ sugu nana fɔ an ko k'a dun wa ma anta baba e ma kɛ bi mu'minin ni tiɲɛtigɛlibaga ye anw na wala kunna hali n'anw kɛra sadiqina tiɲɛfɔla ye ka sɔrɔ an ye nkalontigɛla ye u nana ala kamisi Yusufu ka duloki kan ni jeli ye kadibin min ye nkalon dunge bitamin zi kadibin nkalon dunge ka bagan jeli kɛ adamaden fini kan Allahu akbar nana min kɛ k'a filɛ nin ye sɔrɔku y'a dun ka fini yɛrɛ filɛ nin ye Nabila Shuaibu ye fini ye fini nɔrɔ kelen bɛ jeli la nka olu yɛrɛ hakili dɔ fara a la ayiwa ko Yusufu jeli de ye nin ye Nabila Yakuba y'a dɔn sa Yusufu ko kɔni a ma n'u bolo nka sa suruku ka dunni ko o ye nkalon ye a y'u ka nkalon dɔ min kɛ ala Nabila Yakuba kuma suruku dunni ko kuma a y'o bila ka walase anfusakum aw ni ye masirili kɛ aw ye ko dɔ de la fasaburun ne ka koɲɛ ye min ye nin ko in na o ye sabali ye sabali min cɛ ka ɲi ala ale de ye dɛmɛ ɲini masa ye fɛn kan aw bɛ fɛn min kan k'o mankutu fɔ nin ye tuma min n'olu taara ka bɔ yen taamaden dɔw nana o bɔlen don Madiyana o bɛ ka Misira sɛgɛrɛ farisalu waridahum maa min b'u ka ji di o don u y'o ci yɔrɔ ni taamadenw bɛ taa taama u bɛ mɔgɔ dɔw bolo bɔ karisa sini dumuni tobi n'a jiko b'e la sinikɛnɛ ta bɛ karisa la bon ni min ka turu bɛnna nin don ma o y'o bila k'a ka taa ji ta ka na fadila daluwahu a nana n'a ka juru ye a ye juru fili fala kɔlɔn kɔnɔ Nabila Yusufu y'i dulon juru la tuma min n'a ye Yusufu sama k'a bɔ a kɛlen k'a ye hala ale ko ya bushra ya ne ka nisɔndiya dɛrɛ hada ni min filɛ ni ye jɔnkɛni ye wasarru u ye Nabila Yusufu balimaw ye Yusufu gundo k'a kɛ marchandise ye n'o ye jɔn ye u y'a gundo k'a kɛ marchandise u bɛna feere u kama an ko an ka jɔn don a bolila Nabila Yusufu y'i makun a siranna n'a ko ale jɔn tɛ don u b'a faga a bɔlen min kɛra ko n t'a bila kɔlɔn kɔnɔ bilen ni ninnu taara k'a t'u bolo dɔrɔn u tun b'a faga
wallahu ala idoni masai ni fanye aw be fami barala ba kalama nabillahi yusuf balmo yusuf fere bi zamanin ni somoye songon na shilenye warje da madudo moado da tin mingala je fe warje da muga wal ma warje mugan fla nabillahi yusuf balmo kera min azahidina bamba doye fi malikaw nana kana Allah kore kolon kono malikaw kele ka Allah kore baro kafe weji wo yelma ka ke ji fen façon no kala na ji mi wo dum ngo na fanya na magunya jibu na nasroy ni ani jibu e baro ke wala sele jiru wala ka bita agab ebita ko ni tara ebita angelin da mina nyene fi soro aga ma ko ni siram na fenye iba fa ya sarikh al mustasrakhina ya ghawth al mustaghithina ya mufarrij kadhib al makrubina qad tara makani wa ta'lamu hali wa la yakhfa alayka shay'un min amri masami nabe matul magento lo magen maminun ben magen ni masan bu magen ko gele maminun dala masan bu wuli nabe yoro me enya bola iben Allah hala kalama foi dugulun di da ko yala bisu bo yobi malko na ke kan nabla yusu la korin kolon ay nyina jeke ni malikawi abe ko gele mi ngon no kolon na ala na bo o shukilin rabbe ay shukilin pe ndron de kay dugu jara dron de tamade nun nana oliya bo dogo ka etle sabade ke balman no mina barange akara fe mungo so ka se ga kala hala do ka ko lay mono yahudu o kum to ki den ran dumni ka juru sura ko ji ngada dama kuma ani to bena ka ale siga to jampa bli batma mi nana jibola inale o kele ka juru bla ni yusufu yidlon la yusufu bole anyeda chekai kun sigi fine me mon nikse fdaka kumba dachigo dakenendo ayera chlor jelembe tu kan fla o sebentielembe ani bulokala fla sebentielembe ani singala fla sebentielembe kono bara mormoro lembe baraka baraka dogo na yela musumusun ge noro ba yela nyuna na kuma na akolokari nyi noro bola ka kuma jelen fiye foi kutedu boloka min che kayin ka teme yusuf banin don kona karan kunti muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam parce que yusuf o ye chenya tlafla ye ka tlakelen doma ala ka kira sallallahu alaihi wasallam chenya bedira le tema wala ko busairin na nase ko munalzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghayru munqasib akwara kira sanin no gabo jenyoma nyani ko non dirama ani mamut la nyonche nyani lulu ksekile o de dona ala kira ramatla ne mashiche bonno fariye ni ko muyato muso majarabi ne ala kira ka chenyaye ko mu jarabi na ni yusu ga chenyaye o be jabu fiye ala kira muhammadu ala yo sutura di jalalu ala ka chenya jalalu gundal mbaga jalalu e jume galangiya siranya daka comme clé yero clé cheka ingoswe nasa masika aflade ne forso mimbala ode koso kira ka chenya jalalu min daroka mashi masika kira la halo ko mawiye ne sefo saba dem kanu saba bashi masika alaka da tofo ashi سيدنا علي عبد الله بن قلت سرك على كده تشوفوا نابرولا على سن حسين عبد الله بن عمر قالوا لا تنا سببوا شي مسي جلال دارو سكون دلا جلالو ود دارو سكون دلا ويوب بالي مسي عم تشوفوا بو يوسف غا تشيادو او كني تشيا بانغني استرند ni jalaluye ale kuma ko me ni kalo de mat le tan nani shula o tumana la ma min be ka fle
i bɛ se k'a lajɛ kosɛbɛ i bɛ se k'a mankutu fɔ f'a mana kɛ i tɛ se k'a bɛɛ de fɔ mɔgɔ ye nin de kosɔn sa ibn Farid ko law asma'u yaquba ba'da malahatin fi wajhihi nasiya al-jamal al-yusufi a ko n'a sɔrɔ nabilayi yaquba ka cɛɲa min tun bɛ n'u kun y'a fɔ nabilayi yaquba ye cɛɲa min bɛ alakira ɲɛda la n'u kun y'o lakali nabilayi yaquba ye a k'a tun bɛ ɲinɛ nabilayi yusufu ka cɛɲa fɔ o tuma sa balimaw y'a dɔn ko nin y'a labɔ balimaw nana ɲɔgɔn sɔrɔ o ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ kɔlɔnda la a kɛra kun ɲina ko a sara u ko an ka jɔn don a bolila ko n'a b'a fɛ an b'a feere aw ma u ka abaraniya kan na ko kana fɔ k'i tɛ jɔn ye dɛ n'i y'a fɔ i tɛ jɔn ye dɔrɔn n b'i faga an ka jɔnkɛ don e y'u ka jɔn ye a ko ne y'u ka jɔnkɛ ye Malik ibn Zuhri o y'a san tuma min u nana n'a ye Misra o donnen Misra u nana taa n'a ye sugu fiyɛ fana la u bɛna taa feere min bɔr'o la an k'o fɔ ɲɔgɔn ye Ala ko cogo di maa ko maa min ye nabilayi Yusufu sa kabini Misra dugu la n'o ye katifiri ye n'o ye u ka premier ministre ye a nana n'a ye tuma min a ko a muso ma e ka kirimi e ka bonyani kɛ masiwaaw jɔn in sigiyɔrɔ la a bɛ se ka bɛn jɔnkɛ in bɛna nafa don dɔ la walima an bɛna minɛ walasa k'a ka ndenya sɔrɔ ale kun tɛ den tɛ sɔrɔ ale fɛ ale kun ye cɛya kun tɛ cɛya la anw masa ye mafawuyali kɛ Yusufu ye min sera dugukolo kan nin cogo in de komi an y'a kisi ka bɔ fagali ni kɔlɔnkɔnɔna ma an ye masakɛ dusukun hinɛ la an ye nin kɛ mun kosɔn an ka Yusufu ladɔnniya dugu kɔrɔ la Ala de ye yarawuli masa ye a ka koɲɛ kan masa mɔgɔ so caman bɛ yen la ya'lamun olu t'a dɔn ko Ala bɛ se ko la n'Ala b'a fɛ k'e kɛ masakɛ ye sisan i b'i faso la yan a b'i bila i bɛ kalan caman kɛ i b'i jija école fɛ ka école ɲɛ dɔn kosɛbɛ ne école ɲɛ dɔnna diplôme sɔrɔlen kɔ yankaw bɛ n'i bali place sɔrɔ la i b'a fɔ ko cɛ ne bɛ taa Côte d'Ivoire n bɛ taa place ɲini nka dɔnni min bɛ n na n bɛ taa a baara kɛ yen n'i nana i bɛ taa jigin yɔrɔ dɔ la i jigin don fɔlɔ tɛ a tɛ daminɛ o don dɛ i bɛ jigin fɔlɔ i jatigila la ka jogo ɲumanw ta olu b'i ye i ni dugumɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na i ni maa dɔ bɛna don ɲɔgɔn na o ye président terimanba ye n'aw donna ɲɔgɔn na i ka dɔnni min b'i la o b'o dɔ bɔ président kuma ni dɔ nalen bɛ ka bɔ Mali la walayi nin bɛ fɛn dɔ dɛ n'i ye nin bila n'i ye nin kɛ ministre ye dɔrɔn nin bɛ se ka ko dilan n'i y'a kɛ ministre ye a bɛ se ka ko dilan i y'a faamuya n'o kɛra baw k'a lase ma n'a lasera a bɛ to k'i bila baara dɔw la i b'olu kɛ ka na o bɛ ɲa ni conseil des ministres dɔ bɛna kɛ dɔrɔn a b'i tɔgɔ de ko ale ye a kɛ ko k'i kɛ secrétaire ye ministère dɔ la fɔlɔ i bɛ kɛ secrétaire ye soit k'i bila a kɛrɛfɛ i bɛ t'o baara la ni mɔgɔw donna ɲɔgɔn na ni conseil des ministres dɔ bɛna kɛ kɔfɛ a b'i tɔgɔ de ko k'i kɛ ministre k'i fara ministres kan a sɔrɔlen y'o ye ala ka baara ye nin de ye nka sa tɛ d'i ma k'i to gansan dɛ n bɛ bɔ de Allahu akbar tumana min ni nabilayi Yusufu sera a ka kabankɔrɔya dama a tayina anw masa y'a sɔn keri dɔn na wa ilima ani diinɛ faamuyali la anw masa bɛ ɲumankɛla bɛɛ sara kadalika nin cogo in de la awɔ tasuma ko bɛna daminɛ sa aw moridenw n'aw taara dunanya la a taa di jatigi dɔw fɛ yen jatigi kɛfɛ a b'i bila ko k'i bonya a musow bɛ yen musow dɔw bɛ to kira i bonya muso tɛ cɛ si bonya ala kama n'o bonya daminɛna
emiri ala mila na ka sona mo ni kife agilito ala le kana fako ni farala ngo mana ibla mina ni obla abe baradeka minga jugo ka min dara fraunaka Allahu akbar muso na nabillahi yusuf nyini yusuf aya muso minga so kono ko matigi muso an nafsihi muso nyini nabillahi yusuf nyini ka ba yarama ako matigi miga finun ko ako ngante finun ko masa manyo suwa ngante nyo suzuma okuma ngati ko digi aha amba daminola daminola Allahu akbar mamini muso jarabila nabillahi yusuf la azra maminum be muso ngas odru kuradu jon chaman de be ay bebla baral yoro ningeli ka sonna la ngolo awa ekata sufia la yoro na ekata ka tabe ga kandi yoro ja gwansa ayicha achiwa tikono uchiwa tikono sanu kasegi mirna mimbalo bisaka ke wakati bingono nabi no kala ko yusu ko na tanga aramori joshi so ni daga firu mesadu mebla aramori mi ngono to joshi yusu duna kale to sabega bebla barla yusu bes aramori nga joshi ay dana ay dafalo so kana sedda flana ma yusu yusu benyefe kana sedda sawana ma ko so Allahu akbar وقالت من يدعون صغم زني كندو نانيمبه لك اي سوما ندو اكدان تداك دان روكي ورقه كون نانيميه نبلا يسوع يمفورو ومعاذ الله سنيا بالله تعالى اجادو نمتي كمي no inisa arabia de ni matiga sana masiwaya nesi yoro yo chenye mbulo igado kunye la yuflihu za yereto ni mo ni jeneli keli olu tekishi de te matiga jamfa ago patron ebe ya fama ko mi nesa ayin kambo jonya de la sufiela kana ni ka bunya danka kambla bunya kokono kambunya ka suhun na ne bunya wallahi ne se ga jafa mai ne bosbe ala ko jodi wala kad hammat wallahi musayin go hamina be ni yesu ya ga ganyi ne yesu hamina biha ni musujun ni ka bama لولا أن رأى برهان ربه لا تريسوك ما مك الدلوية يا ناصر ما لك الدلوية أكون دن ما فأكون دانيا نكبابا نسايا مك الدلوية كبني فلو أقول ديني ولقد همت والله زليخا منا بهن يوسف يقاك كفافة وهم يوسف همنا بهن نيوني كبواما no الله أكبر على مين في ببارك نودي على كشودي كذا لنصرف السوء أن يدلون إلى علم وصو أن نسك أجو من يوني أنه كبو يوسف من وجنيه والفاشا أن يكجو أنغو يوني أيلما كبواما كذلك نجوين الله إكادو يوسف من عبادنا أنغا جون دودو منو ngara bato je dina je ba ya Allah taala ya tuma mamnu be dina je ya masumun te hamina ya mo ko kuma de billahi yusu kala do masumani zina Allahu akbar wasabaqa min kilo fly nyon ko mama albaba sudala yusuf be ga bola ka bosono musube ka bola no be ka yusuf mina ka kana ka babe wa qaddat musube faralige kabi sawo nabillahi yusuf ga blogila
legi ko fe isu ga bula lenye kata akoka muso ba ka bula no fe legi kamina ne be muso bulo na isu ga bula nya fa ibado no isu mahamina na to hamina ko fini mbo ama fini mbo fitte ba kana muso ye fini saba kana fini na ta fara ko be ambambe wal faya ubuhi ila la fulan nasro lige سيدها مسجلة لدى الباب وجلب الدلة جاترو بريمنسي بربورا كتارينيون هيرينيون بابو بلو ألي تارا دوسي دوبي نوكو ما سيكو تاب أنا أبي وترو مينغونو أنا وترو بلدان ناي أبورا وترو كنا أبينا كدوسي تا أدونا فلو جامنو مدلا أيفن بين ولا موشي سروي ماشي دالا كان تدلا داس ولا مي أبو لا دراتو مانغانا سكونا يتلو جو مانغانا غوندالا يكونو manga bina gundala yisu ye damne kadele masake jole fe premier ministre jole do musu kanangolondo yisu dlekti ramado musu wara kala jole be yisu na da fin da fele minyo wala ke jole me dala Allahu akbar Rabbek maminim che musu nyedara che ga musu ikando ashara ke kando ma saraka ka ga jumaye ni ma mi jene ya lanyini bi aliga ne e musoye ali kire ko ka fo ka ba yara jeya masake ma jabidi ali yara silo ka jabidi illa an yusjana fa man ka do kasola والمكان لا زبدك عليم ما تمي أما فخليفه كوكا تلو كسر درايو درونه فو من جالي نبلا يوسف كو بكي يرلجيا أفهم مسكين ما كي كادو مسوي هل نيني أن نفسي كبوني ركوما يوسف يوفو ربي يقولك يوسف لجيا دم ديرن دالما بمنانا shibe kalonani na mafolo kalonani ayasro oye Zulaikha balmasundo balmakedo binye o muso jigine o tarabare la oye bi amdim blakana anaka biboro ko kana min faya ko jon ka chaya ko be sake yakil to adena sada ka bare la o de ran dale ko shahida shahidun shere do shere koro na aliya oye musore ga sogoro mo doye ora bet dinire ni ndale kando ayo akwaya fle ni chega blogi kera ni blogi infralembe koya mambe basa da kadi musoye kiya ko tuma che mele ka bibi na che ngalo ndiga baga doye masala jeni mustani chega blogi kera ni blogi infralembe ko fa yam fande fe muso ngalon de iga do che trio rabbe masakay nyet le goro anyo le gi farana kofe kofe na ko fala nyefe o de nyef be musoma ay ti goro ka le gi farale kofe aya don ka fa ko be tay ngalo dem ci china ka bana ko makman du fo da zat maduma nengo ndalbe kuma doro ne kuma ka fo ko karza sera kuma mata kuma oye obe de bula oye e ga wate e fa ka man gata mancha i fa ka man gata mancha Allahu akbar tumana mi ni masake ito ka nabila Yusuf ga bloki faralembe ko fa yambe masake ko muso wa girin ga fiye ko ma jazao mana muso yo kuma mimbo kuma oye muso ga dabali igado au muso ga dabali oye dabali bile abis zo la ka be mine ko ni siko sala fiyo nin kai de kunna ni au muso ga dabali
inna kaydakunna ikado aw muso ka dabali adi muno ka bonne muso ko fangala ceni muso ya fangala u ka dabali ka wala fem beta yite ni kala fangala do ce ka dabali ka bonga tumutaka nasa min si bɛ san 7 la ani min si bɛ san 70 la o bɛɛ ka dɔn ta ka kan cɛ ni musoya dabali la an tini n'a belebele bɛɛ n b'o de f'i ye ni ko ni muso ka ko n'a sirili dɔ la n'i kamana guwanna kɔnɔ ni denmisɛnnin b'i bolo ye i b'a wele b'a ko n batoma ne ko n'i ma ne dɛmɛ ne kamana guwanna don dɛ baba ka kamana guwan n'i y'a f'a ye muso ka dabali la n'i y'a f'a ye yɔrɔ bɛɛ ma kɔnɔ n bɛ na wallahi n'a nana ni min ye n'i y'o kɛ o y'i kisilen o fɛn sina la karisa ne y'a fɔ ale la i den don wa a ka dɔɔnin b'i y'a la sɛtanɛ ka fali 5nan don sɛtanɛ ka fali 5nan sɛtanɛ ye fali 5 doni masandisi la k'a bɛ t'u feere awɔ a bɔra dɔrɔn ani nabila Isa kunbɛnna o faliw donnen b'a bolo ayiwa Isa ko a ma ko a bɛla hadisi a ko e tɛ ɲuman feere ni y'a jumɛn y'i bolo a ko n ka masansiw bɔ n bolo bɔ n ɲɛ n bɛ taa dɔ bɛ n ka masansiw feere ale ko k'ale ma kisira ma ko ne kisira n wulila minnu ko o tɛ kisi ne kisira n wulila minnu kama o tɛ kisi ayiwa a ko baasi tɛ k'u fɔ n ye fɔlɔ n k'a mɛn a ko ɲɛfɛfali o donnen bɛ mun na a ko ɲɛfɛfali donnen bɛ tɔɲɔni na tɔɲɔni o donnen b'o la a ko i bɛ t'o feere jɔnni ma a ko n bɛ t'o feere masakɛw ma a ye masakɛ ja a bɛ maa tɔɲɔ a ma ja a na maa tɔɲɔ n'ale m'a san a kɛrɛfɛsigi dɔw b'a san ni sɔgɔlaka minnu b'a kɛrɛfɛ olu kɔni bɛ dɔ san a la kelen a ko filanan in dun a ko o ye yɛrɛbonya ye k'i bɛ t'o feere jɔnni ma a ko masakɛ kɔrɔsigiw a ko sabanan a ko o ye janfa ye ka janfa kɛ wali nafolo la a ko i t'o feere jɔnni ma maa minnu bɛ mɔgɔw bolo nafolo baara juradenya la n ye juraden ta a bɛ n dɛmɛ i b'o fɛn fɛn dɛmɛ ni wari sara a b'i jafa ayi siga t'a la a b'i jafa a ko 3 a ko 4nan in dun a ko donni bɛ hasidiya la k'i bɛ t'o feere jɔnni ma ko n bɛ t'o feere moriw ma a ko moriya hasidiya kosɔn hali n'a y'a ka kalanden min kalan ka gundo d'a ma hasidiya ka taa fɛ ka sigi dugu kelen kan a b'a fɔ ko bɔ yan i ka t'i sigi salankɔrɔba walima t'i sigi Buguni i ka hɛrɛ bɛ yen a y'i kalan min na n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ yen i b'ale kɛrɛfɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a t'a fɛ i ka to a kɛrɛfɛ parce que e bɛ sɔrɔ kɛ ale bɛ sɔrɔ kɛ a bɛ n'i hasidiya don la n'ala fara a kan a bɛ na baara jugu k'i kan wa a ko o y'o ye a ko 5nan dun a ko o ye dabalijugu ye k'i bɛ t'o feere jɔnni ma ko musow bi y'a to a sanna a bɔra n'a ye sugu la bɛɛ y'a ta san ka tila ka na jurakɛ ɲininka ko la a tɔ bɛ yen wa fɛn min fɛnɛ feerela min na bɛɛ y'i ta san ka tila ka na segin ko la i ni dɔ bɛna tɔgɔ wɛrɛ wa Allahu akbar ya Yusufu ma min nin kɛra masakɛ de ye nin fɔ a ko nin y'aw ka dabalijugu ye aw ka plan de ye nin a ka plan ka bon kojugu a ko Yusufu Yusufu e k'i kɔ di ani hada ka bɔ nin ko in ma kana fɔ maa ye kana to a ka cari cɛ o cɛ sɔmini n'a muso la siɲɛ kelen a banna a tɛ da i la tun diɲɛ foyi den kelen na n'a y'i ye dɔrɔn a ɲɛ sisilen b'i kɔrɔ ni bama y'i ta a bɛ bama fo bama i ye baara ɲuman kɛ n'i bilara sa ka sɔrɔ i ye baara ɲuman kɛ Allahu akbar a ye nin fɔ Yusufu ye tuma min a ko a muso ma wastaghfiri e zoro e ka yafa ɲini kɛ i ka jurumu na i k'a dɔn kunti e de kɛra minal khati'in jurumutɔw dɔ ye washtahara al-khabar kibaruya nana
donc wa sha'a an najense nini muso ye ɲɔgɔn kadu na fo ka dogo n'a y'a kɛ su mɔgɔ tan b'a dɔn fɔlɔ sani ka dugu jɛ o su kelen kɔni sani ka dugu jɛ maa tan b'a dɔn fɔlɔ n ka cɛ o de dali bɛ ka bila kan o de dali bɛ ala fɛ ka bila kan Allahu akbar mamini kware charnasa wala ko ala ko innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu ma minhum bi nulu bakanu jugu manga cari fil ladina amanu mu'minuna nyonje akol lahum azabun alimun shay'atu de iribere munu meme mo ga to ko shay'at ode irimeri ebo imana bodre ta ko mo me shinari Allahu akbar mamini kware chari na muso do nani kando misra do kono ko premier ministre yere muso de ko tarabbi aka jongani nga ko fo chetaro no mine kai jongani nyini ka ba yere ma muso nye jonge yin kanu o ban kanun dambele jelena jonge kanun dara diskunna ka diskunda tu ko fa chetaro mine Allahu akbar inna igado an la nara an betre minisi musunye abe filiro mo be yini filimi no bangane me ale masika tanya bo maji o jonge ni horom den chama misra gono ha ministru chaman be directeur chaman be warbatiku chaman be manman badin chaman be amata jebo shofo jonge am achetara do fere mine utoro ben fo ala ko jodi tumana mi ni Zuleyka nana meninge ni muso ka dabali jibo yin ya ko be ka korofo kan mi nga ko be ma korofo ngo ala to de makri ma korofo ko be dabali jibo mami na ya me ko be ka korofo ko be ar salati orba ay chaka ay fa che ko ne ba fe ka mo invité ma fe ka mo invité invitation ya famia kodi yima jara ko ka fe ki dogani wuro ki abbe ki korondala yame ya me ko nin kera afene ya fa che kwale ba fe ngache me kilin ne fe muso te malo de ni malo ni muso soro malo be de fa aya fa che kwale ba fe ka invitation abro invitation from ba fe ka tugu muso be wele kana dron mo de ni ma bora la ha do ko ne bitaka to do ke che ko bebe akoni mako be saka hake mina ebita wayu segere obo do furla kadima ni mako be shahake mina ebita obo dima ni mako be yirbi hake mina ta be karton ba hake mina ega fenge abina na ne yake be factory masi kami kun kodo tuma ni na yi ton siya kabla ibina ta ato ma hoda abenye fe ngo suro du yusu dedo ni ya mamba demne la falo tuma min ni ay kadlam ta sodla kacci du gum so gorobine pema muso so be du ko ni se gole yi wi kacci ci pema kacci ya be wele Boale tabakono ay Yusuf labben ko la sokono ba kana bofolo de ba ka welil kanga sama ka bado numbina aburu mo do sokono dron o nyema na da jongo wa ko ba soro ko karta chaya ni nemne abo don ni na bofolo Yusuf labbe ka
lembe finin ba karni ya da kuma yake jaya tena kanoro barade ba bolo o warje abe plateau ninga o warje beru sikiskilem ba ka abina gidi musu singolo ma yara ni réunion beke ube yoro bla o to be de oye jenu nga placer ayi patron de trop de bala sa platonner be to bala ayo test de ça placing yero ube yoro bla on traite jom c'est ça yoro be to ko président de bla muso how are you ala kirako akwa al khawariju ko kilabun nari ne hadisa jere ne bukhari hono insaka tusaga boy khawariju khawari abdaye waqti min man nanni almamin bislama wala almamin murtika bislama ka tayi daman tafana wala khawariju rasul anangan wala to ko min to be yela bayela ba ni waqti min zara wo to ko sinada ya famu ya alman bana sabama aywa ngada يبيك ربك ويستبيك ربك إما بني سواني ويعلمك إما بني إلا الدنيا من تعويل الحديث كمن سقو كرولا كذلك من شو إن لكم يا لكم يتم النعمة على ابنك النعمة دفع عليك إما نكره وعلى آل يعقوب يعقوب الدنيوم أنه يعقوب الدنيوم بلا جلين كما إن أفوشكم أتمها نالا النعمة تيمة على أبويك إفاني baka min qablu gakon ala bawayge banga banga flama min qablu gakon ibrahima nikile isaaka rabbaga ikatu imma alimun aldi doni masana kadambo ngakudlali hakimun akiri benna baraminga qala ayatun basu masa ijaga ni ayatun oh ni yake kile na kile ne korofi ni asbanna chaman korofi lakad kana ayatu kabati kabako chaman kera fi yusufa nabilla yusufa kubariyala wa ikhwati ana balma ka kubariyala lisailina min galbaw bulu watimi nabilla yusuf balma do ko doma waka do yusuf min fle min agwa akhwana do ke benyamini wolde kanun be kana anfama katama on toga ondu osubatu ondu ijmakuluye igado anfa la fi dalali anfa bafiliro filmi no bangene be hayrafa yen fama ya fama ya ala masado de na ko kabi ke manyumai mado be na so danga den o tiga manyumai ya bali o tuga manyumai ya bali nata yusuf to do la chome nun to maseka donti